A bɛ Iraqi, nin ye Lawuzayu ye, a bɛ Shami, nin ye Lefu ibn Saadi ye, a bɛ Misra. Maa si ma fɔ olu la k'a fɔ ko ni maa min ye lamɛnni kɛ a ka alimami ye, n'a ma kalan alimami kɔfɛ, k'o ka sali tiɲɛnen don. Maa si ma fɔ. Nin ye Ahmad ibn Hanbali ka kuma ye. O cogo kelen de la, an filɛ ka nin maa minnu jate ye, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ fɔlen ninnu na. Maa kelen tɛ ninnu na ni min ko ko bolominɛ ye sunna ye. Ayi, an filɛ ka nin maa maa jate, a bɛɛ lajɛlen tun ye bolo jiginnaw de ye. Wa qala Dhahabiyu kanat al ahwa wal bid'u hamilatan fi zamani Laysi wa Malikin wa Lawza'i wa sunanu zahiratun azizatun inda Zahabi. Ko a ko ni dɔngɔw ni bidiyaw kun salen don Lesu ka waati la, ni Maliki ka waati la, ni Lawza'i ka waati la, sunaw de kun bangalen don, u kun b'a bɔn kosɛbɛ. Kuma banna. Haulai hum a'immatul muslimina fi zamanihim. Ninnu de silama ɲɛmɔgɔw ye u ka waatiw la, wa aqtarihim, an'u ka fanw na, wa hamalatu hada din. Silamɛya diinɛ doniba de filɛ nin maa kɔfɔlen ninnu ye. An filɛ ka maa minnu jate aw ye tan nɔ, ninnu de ye silama ɲɛmɔgɔ ye, ninnu de ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye. O la saw, fa haulai a'immatu tabi'ina fi al-Iraq Sa'id ibn Jubair. Bon, tabi'uno ka ɲɛmɔgɔ Iraqi jamana kan, n'o ye Sa'id ibn Jubair ye, bolo jiginna kun don. Ibrahim Nakha'i ani Hasan al-Basri ani Ibn Sirina, i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kun ye bolo jiginnaw de ye. Hakaza Lawza'i, o ye Shamikaw ka alimami ye, bolo jiginna kun don. Lezu, o ye Misirankaw ka alimami ye, bolo jiginna kun don. Maliku, o ye alimamiw ka alimami ye, ale de ye dɔnnikɛla ye ni Madinakaw ka taasira ye, ani Makankaw ka ɲɛmɔgɔ, n'o ye Mujahidu ye, ani Atawu ani Buni Jurayiri. Ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye bolo jiginnaw de ye. Fattadaha anna sadila huwa alladhi alayhi aghlabu al-ummati fil amsar. I k'a dɔn ko ni maa kɔfɔlen ninnu, Mujahidu ni Atawu ni Buni Jarir ninnu, i k'a dɔn k'a fɔ ko n'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolo jigin de kan. A bangena k'a fɔ bolo jigin, o de ye fɛn ye ni manton sɔn caman kun bɛ a kan dugubaw la, kabini sahabaw la ani labatolibagaw la, karne saba bɛɛ lajɛlen na, min ye karne fasanti ye, Alakira seereyara karne min ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen tun ye bolo jiginɛ de waati la. Wa sadulu aidan madhab Malikin wa jumhur ashabihi wa qawlu sahihu inda Shafi'i wa riwayatun an Ahmad. Bolo jigin fana, o de ye Maliki ka madhabu ye, a n'a ka sahabaw jamakulu. Maliki ka kalandenw jamakulu, olu tun ye bolo jiginnaw de ye, ani o de ye kɔrɔfɔ sahalen Shafi'i yɛrɛ fɛ yen nɔ. Ani bolojigin fana ye riwaya dɔ de ka bɔ Ahmad ibn Hanbali ma. Silamaw, nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ, jɔnni b'a fɔ ko bolojigi kun dɔnnen tɛ walima ko bolojigi kun tɛ yen nɔ? A tigi ka dalilu ni min ye kuma fɔ, a kana n'a ka dalilu ye ka kuma fɔ, dalilu t'a la, o tɛ se ka faamu. O tuma na, alimabahasi sani adillatu sadi, an ka walanda filanan, o ye bolojigin dalilu ye. Adalilu lawwalu al-aslu. Dalilu fɔlɔ bolojigin ye, o ye lasili de ye. Lasili tɛ fɔ salibaa b'i jɔ i sen kan, a tɛ fɔ salibaa b'a bolo ta cogo la, o tɛ fɔ. Ni ko kɔrɔ donna la don min, an b'o fɔ. Li'annahu laysa bi fi'lin, k'i bolo to a cogo la, o tɛ baara kura ye. Bal huwa min jibillatil qa'im, jɔ b'a ka da cogo yɛrɛ de ye bolo in toli a cogo la. Falaw waqafa al-insanu sadilan laqila fulanu waqifun. Ni maa jɔra k'a sɔrɔ i bolo b'a cogo la, ni maa min b'i taamasiyɛn, a b'a fɔ ko karisa jɔlen don. A tɛ foyi fɔ ka fara kan, karisa jɔlen don. Walaw qabada mutakhassara aw rafa'a yadayhi laqila waqafa mutakhassiran aw waqafa qabidan yadayhi aw waqafa rafi'an yadayhi. Nka n'i ye kɛcogo kura kɛ, komi n'i jɔra k'i sɔlɔ minɛ, u b'a fɔ ko a jɔlen y'a sɔlɔ minɛ, walima n'i jɔra ka i bolo minɛ, b'a fɔ ko a jɔra ko a bolo minɛnen don, walima n'i jɔra ka i tɛgɛ kɔrɔta, b'a fɔ ɔ k'a jɔra ko a tɛgɛ kɔrɔtalen don. N'i ko kura kɔni kɛ don min, o baro bɛ bɔ. Nka n'i tor'i cogo la, maa t'o baro yɛrɛ. Bɛɛ bɛ nin kalan k'i yɛrɛ don fili la k'a fɔ k'i bɛ lasili yɛlɛma ka sali lasili kɛ y'a dama lasili wɛrɛ. Ayi, se ka ɲɛ. Adamaden ka lasili de bɛ ɲini. Wala ruku kɔfɛ, n'i kunkolo kɔrɔta ka wuli ka jɔ, i b'o lasili kelen min ka dɛ ka kɔn ruku ɲɛ, o lasili kelen de bɛ yen. Ɲininkali yɛrɛ t'o la. Maa t'i bolo jiginna yɛrɛ ɲininka ko ka na n'a ka dalilu ye. Parce que ale bɛ lasili de kan. Jɔba bɛ jɔ ni a ka lahala ye kɔrɔ min ye sufɛn bɛɛ lajɛlen na kuma foyi tɛ dulon n'a ye. Bolo jiginni sali la o mako tɛ dalu si la. Li'annahu al-aslu o de ye lasili ye. Minani de mako bɛ dalu la. Anna al-musannifina min as-salafi lam yubayyibu li sadli liyatlubu lahu dalilan. I k'a dɔn k'a fɔ ko kitabu dilala fɔlɔ u ma kɔn ka baabu dilan bolo jigin ye komi n y'a fɔ a ye cogo min. Bolominɛn kuma cayalen o labanna k'u bila u ka bolojigin fana baabu fɔ n'o tɛ o kosɔn ni bolominɛn fɔra yɔrɔ min i bɛ bolojigin fɔ yen nɔ. O tɛ fɔlɔ la ayi a kun tɛ se o la parce que bolominɛn kun dɔnnen tɛ. Ko bɛ don n'a sina de ye quoi. Ni ko sina ye fanga sɔrɔ tuma min nka ni lasili ko kura in kun dɔnnen tɛ lasili tɛ fɔ. K'a fɔ ko bolojigin ma lakali ka bɔ ala kira ma fiyewu olu t'a dɔn u ka kuma in bɛ bolominɛ de lagosi. Bɛɛ tun b'a dɔn ko ala kira kun bolo jiginnen don ni sali tɛ. Ɔ sali kɔnɔna na n'a bolo minɛni na minɛna ni dalu jumɛn ye? Sali kɔfɛ n'u ma bolo jiginni fɔ sali kɔnɔ na u bɛna bolo jiginni fɔ mun na? Ni ko kura nana bi kɛ ne y'a fanga bɛ ko kura la o kuma fɔ mɛ fanga tɛ ko kura in na. Sahaba si tɛ yen nɔ n'o y'a lakali ka b'u ma. Kabini sahaba kɔrɔbalenw na n'i ye min tɔgɔ m'o la dunan wala denmisɛn hali o yɛrɛ min fana dɔn a kumaw ka ca wala siraw tigɛlen don wala dabirilen don. Wa kaza lam yaqul ahadu min as-salaf bi karahati sadl. I t'a ye kitabu kɔrɔ si la bolo minɛ baliya k'a fɔ k'o kɔnnen don irsalu yadi k'a y'i bolo to a cogo la k'o kɔnnen don o tɛ kitabu si la. N'o bɛ ni bolo minɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔw ye o kɔnni fɔ dɔw y'a balili fɔ. Maa min taara ka tɔrɔ bolo minɛ ma maa min ka kuma bɛ jate kabini ni mantɔn fɔlɔw la o si ma deli k'a fɔ fɔlɔ ko dalu tɛ bolo jigin na. I y'a faamu a si ma deli k'o fɔ. Maa minnu bɛ jate de ko dɔ dɛ sisan mankan fu lankolon cila ninnu kan t'o ma. Maa fɔlɔ si ma deli k'a fɔ ko dalu tɛ bolo jigin na. Ne ko ko bolo ka minɛ na ni dalu ka dalu ye fa idha lam yujad hadithun wahidun musnadun salimun min at-ta'ni kama sayati inda zikriha baqiyat al-mas'alatu ala asliha wa hiya sadl. Ni hadise ma sɔrɔ har hadise kelen o sanadi kisilen don ka bɔ lebu ma komi n'a fɔ a bɛna na cogo min o bɛna masala tora cogo la o kumana k'a fɔ ko a kisilen tɛ ka bɔ lebu ma jɔnni ka lebu? Ahlu sunnati wal jamaati. Kuma kelen tɛ ta fan si min ni ahlu sunnati wal jamaati ka kuma tɛ kelen ye. N'an kumana bolominɛn ka defo minnu bɛ hadise minnu n'u y'u cɛ ka na n'a ye defo min bɛ hadise minnu na n'an y'o fɔ o ye bala dɔnnikɛla dɔ la o b'a yɛrɛ k'a fɔ olu m'a ɲɛɲini o m'a ɲɛɲini de ne to ni kun y'a ɲɛɲini hali kalandenw b'a kalama min b'a la. Nin y'an ka dalu fɔlɔ ye lasili. Dalu filanan anna sifat al-qabri mukhtalafun fiha ikhtilafan kathira. Ne bɛ min kalama de ni maa min b'a fɛ k'a dabɔ mankan na tigi b'a bolo tɔn cogo la ni i y'i bolo minɛ bɛ i yɛrɛ don mankan na. O de kosɔn denmisɛnnin ninnu ko ko olu b'u wasa don ni hadisi fila in na ko olu t'u da don mankan wɛrɛ la. Parce que munna n'i tɛgɛ minɛ dɔrɔn i ye pɔlɔrɔmu wulila ka cɔ n'i tɛgɛ minɛ i ni pɔlɔrɔmu bɛ ɲɔgɔn na ruku kɔfɛ ka kɔn ruku ɲɛ o y'a dama ko ye o bɛ ka ɲɔgɔn kɛ filibantiya ye filibanti ye bara kɔrɔ bara kan disi kan o y'a dama ko ye dalu tɛ si la. O bɛ tɛmɛnen kɔ tuguni tɛgɛw yɛrɛ fana bɛ da ɲɔgɔn kan yɔrɔ jumɛn o y'a dama ko ye. Nin bɛɛ ye hɔrɔn ye ko ala kɛra ko tɛgɛ ka minɛ walima ala kɛra yɛrɛ ko a bɛ k'a tɛgɛ minɛ mɛ fan kelen foyi ma se ka sabati ka fɔ a tɛgɛ minɛ n'a ye nɔ. Kɔrɔ ye ni tɛgɛ ko kɔni kɛra tiɲɛ ye bɛ nafila don jama ma ko tɛ a ma sabati ka fɔ ala kɛra kun bɛ a tɛgɛ minɛ mɔgɔw ɲɛ jama la o ma sabati fiyewu. Anna sifat al-qabdi mukhtalafun fiha ikhtilafan kathiran ala sadri فوق الصرة تحتها وكل طرف يضعف حديث الآخر. ولو كان القبر من فعله صلى الله عليه وسلم الذي داوم عليه وفي الصحابة لما اختلفوا في صفته هذا الاختلاف هم يشاهدونه كل يوم لكنه ربما فعله نادرا لذلك حدث هذا الاختلاف في صفته أو أن القبر للاستعانة وهو الأرجح كما سنذكره في المبحث الخامس. فكان الاختلاف في مكانه باختلاف الحاجة إليه وهو لا يفعل في الفريضة لا يفعل في الفريضة. يفوكو تيجي بيجي الدلو فلان مني من غوكو تيجي كامينا لو فرانو غو فون ولا من كاتشا كوسوبي أبيدامي ومادون ومادون كلمة كلمة قاعد يصير ضعيف يا mais hali minnu yɛrɛ b'a kɛ minnu yɛrɛ b'a kɛ o b'a dɔn ko hadise dayifu o ye baasiw kɛ a la. Sigantigɛ minɛna dɔ bɛ yen nɔ a ko ale b'a ale ko a ko ko dayifu don ko kuma sahalen foyi t'a la dayifu jidan fo k'i tɛgɛ minɛ disi kan kɔni ko hadise t'a la hadise marifu foyi t'a la wa hadise yɛrɛ t'a la yɛrɛ a si sahalen tɛ. A ko mɔgɔw kana a faamu faamu cogo wɛrɛ la dɛ ko ale yɛrɛ ale b'a tɛgɛ da disi kan ale b'a kɛ mais k'a fɔ ko dalu kɔni b'a la ko dalu t'a la kuma banna. Ni kira ka baara kun don kira dumɛna baara min kan ni sahabaw ka baara kun don Fɔɲɔgɔnya kun ti kɛ la ka se fo nin degré ma ka sɔrɔ u b'a ye don o don. Ɔ n'a kɛra baara min ye, n'a y'a sɔrɔ a kɛli man ca bolo, wala n'a bɛ kɛ nafila de la, walima n'i yɛrɛ nɔgɔyali don k'i yɛrɛ dɛmɛ, ɔ n'o dɔ kɔni sa kuma wɛrɛ de ye. Fɔɲɔgɔnya bɛ kɛ la diyagoya la, sabu a kɛli man ca, wala a ti ye ti ye dɛ, a ti kɛ farila la yɛrɛ. Wala fɔɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ la k'a fɔ ko bolo bɛ to a cogo la. Dalilu sabanan min b'a la, o de ye k'a fɔ hadisi minnu ni sahabaw ye kira ka sali makankuto la, ridwanullahi alayhim ajma'in, ala ka diɲɛ bɛ sahaba bɛɛ lajɛlen kan, u ye ala kira ka sali makankuto fɔ hadisi minnu kɔnɔna na, o hadisi ninnu wa hiya kathiratun, a ka ca kojugu. Wa dhakaru fi kathirin minha sunana lam yazkuru qabdan fa hiya dalatun ala sadri allazi huwa al-asl. A ka ca sunnaw fɔ a la, sunnaw fara min yɛrɛ la, o ka ca kosɛbɛ, nka u ma bolomina fɔ a si la k'a fɔ kira bɛna a ka sali makankutu fɔ, i bɛna ala kira ka sali makankutu min bɛna ɲɛfɔ bolomina fɔ a la, o tɛ hadisi si la. N'i y'o ye dɔrɔn, o ye wayilu kelen pewu k'a dɛsɛ de ye. Komi n y'a fɔ a ye cogo min, wayilu bin hujuri, ale nana hijira san 9na, ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka hijira a san 9na, kira to maka amalu fudi, ale nana siɲɛ kelen pewu, o sahalen don. O siɲɛ kelen fana la, nana a seginna ka taa. Jama nana waati min, a nana ka fara jama kan, a seginna ka taa. Ɔ n'a bɔra ale kelen na, Umar ka hadisi bɛ yen nɔ ka fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam n'a kun ye sali daminɛ, a kun b'a tigɛw kɔrɔta, a kamankun fila kun tɛnɛ la, n'a y'a kunkolo kɔrɔta ka bɔ ko ma, a b'u kɔrɔta. وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، وكان لا يفعل ذلك في السجود. رواه مالك بهذا اللفظ في الموطأ. يا فما ولمن تعالى وللبخاري بزيارة رفع اليدين للركوع وللقيام بين السنتين، ولمسلم نحوه زيارة ولا يرفع ما بين السجدتين. متفق عليه. ديني حديث فلان حديث أبي هريرة وقال كرا كرا صلى الله عليه وسلم لا كرا كن جركة السلمة رفع يديه مدا لقاك ما تغفل كورتا بماليلا. أبو داود فنا لك، الترمذي فنا لك، النسائي فنا لك. حديث سوانا علي بن أبي طالب كحديث كفو قال كرا كرا صلى الله عليه وسلم السلمة فمن فرسلي كبر ورفع يديه هذا ومنكبيه، ويصنع مثل ذلك إذا قضى قراءته وإذا أراد أن يركع، ويصنع إذا رفع من الركوع. نمبي كرا كا سلم معانغوتي تكيك شكو سلكوننا لأن هل نمبي لجلين مستعبدي نمبي لجلين كانوا يليدو مستعبد رونيدو تكيك كورتين haram kabbar ta wudi kagile hato fonya be don kala no nyon ce wala o mazhabu yoro ta cogo yi prom foto abi qilabata fana ka di sebeno ka fa ale malik bin huwarsi ye na kun sallah bi kabbari ba ta ga kurta na ya lanyi ka ruku ba ta ga kurta wa hakaza wa ayaji fon kala kira ya kita o bela jeleni wa kadisiwi minun sahali da rawa abu dawud fi salat bab man zakara no yarfa yadayhi idha qama min aznatain abraka nimi fo bukhari ka la kala ni muslim muslim ka fo la ka fa la kira sallallahu kana idha kabbara rafa yadayhi ata yuhaza bihi mawzunai wa idha raka rafa yadayhi ata yuhaza bihi mawzunai wa idha rafa ra'sahu min ar-ruku' فقال سمع الله لمن حمده فعل مثل ذلك. فهذه الأحاديث عن سن ani tana u ye fɛn mankutu ni kira kun b'o baara n'a tɛgɛw ye sali kɔnɔ, o ma tɛgɛmina fɔ, tɛgɛmina ma fɔ hadise si la kira ka sali mankutu hadisew la, hadise si sahabaw caman ɲɛ ala kira ka sali mankutu fɔ, nka tɛgɛmina ma fɔ a si la fo wayilu bunu hujidi ka hadise in dɔrɔn. Mɛ n bɛna kuma kan dɛ, nin b'a jira ko tɛgɛmina tɛ yen, olu b'a cogo la lasili kan kɔni. Hadise duurunan ye Uqbata bin Amr ka hadise ye, Abu Dawud ye min lakal Nasa'i ka bɔ Salim li Barrad ma, a ko a nana Uqbata bin Amr ma, an sela ma Lansari n'o ye Aba Mas'udi, an ko e ka an bara ɲɔgɔnya ka bɔ ala kira ka sali ma sallallahu alaihi wasallam, a jɔra an ɲɛkɔrɔla la misiri la, a kabarila tuma min n'a rukula, a y'a tigɛw da a kunbɛlenkuruw kan, a y'a bolokoɲu kɛ dugu ma ka minɛ o la. O tuma na a ye a b'a nɔngɔ yɔrɔ ma janya ka bɔ ɲɔgɔn na fo ka sunfɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka minɛ la. O kɔfɛ a ko sami Allahu liman hamida, a jɔra ba fo ka fɛn bɛ sabati ka minɛ la. O kɔfɛ a kabarila, a sujudila, a y'a tɛgɛw da dugumala la. O kɔfɛ a y'a nɔngɔ yɔrɔ ma janya ka bɔ ɲɔgɔn na fo ka sunfɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen to. O kɔfɛ a y'a kunkolo kɔrɔta, a ye sali mankutu fɔ nin fɔcogo la ka taga. Walima mawru ta'limi kalani yɛrɛ la, kalani yɔrɔ de dɔn nin de ye kira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam. N'i bɛ maaw kalan sali la, i bɛ mɔgɔw kalan sali la min nana i b'o de fɔ. Nin yɔrɔ in si tɛgɛ minɛlen ma fɔ a si la, lakalani yɔrɔ de dɔn. I y'a faamu wa? A ye mandubu fɛn minnu kanuyalen don, a y'olu fɔ a ye, nka bolominɛ t'a la. Nin kɛra dalilu ye k'a fɔ ko bolominɛ in a kanuyalen tɛ ala kira yɛrɛ ma baara ye de sallallahu alaihi wasallam. O tuma na ni bolominɛ ma kɛ, min bɛ kɛ a bɛɛ b'o dɔn. O kɔrɔ ye ko bɛɛ b'a cogo la, bolow b'a cogo la, fɔɲɔ tɛ bolo kɛ cogo la, o ye ko kelen pewu de ye. Mankan ni fɔɲɔ ni Caman bɛ bolo minɛ in de la, bolo minani, a minɛ yɔrɔ, a minɛ cogo, a minɛ waati, a n'a kunkanfɛnw, mankan b'o de la. Mankan tɛ min na, o ye bolo toli a cogo la, mankan foyi t'o la, kuma foyi tɛ dulon n'o ye. Hadisi wɔɔrɔnan ye hadisul musi salatahu allazi rawahu Abu Hurairata wa anhu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa rawahu Rafa'at bin Rafi. Muttafaq alayhi de nin hadisi, hadisul musi salatahu. O hadisi in Bukhari Muslim tɛmɛnen kɔ, Hakim y'a labɔ, a ko innahu sahihun ala sharti Bukhari, ale y'a labɔ cogo min, Muslim na wa Abu Dawud o fana y'a labɔ. Wa lafzuhu inda Abi Dawuda, Abu Dawuda y'a fɔ cogo min, n bɛn'o ɲɛf'i ye, o fana sahalen don, i y'a faamu, o sahalen don, komi n bɛna tila k'o fana ɲɛfɔ aw ye. Summa yukabbiru wa yahmadu Allah wa yumajjiduhu wa yaqra'u min al-Qur'ani ma azina Allah lahu fihi, summa yukabbiru wa yarka'u wa yada'u kaffayhi ala rukbatihi tatma'inna mafasiluhu, summa yaqulu sami'a Allah liman hamidahu wa yastawi qa'iman hatta ya'khudha kullu 'azmin ma akhadha. Ne bolo jiginni senfɛn bɛɛ lajɛlen b'a la. Summa yukabbiru fa yasjudu fa yumakkiru jabhatahu min al-ard ka to a laban. O bɛ da cogo min ruku kɔnɔna na, ani a fɛn cogo la, a b'a bɛɛ lajɛlen fɔ. Wa makkin li ruku'i bɛɛ lajɛlen fɔlen don. O kuma na Ibn Hajar ale ye riwaya wɛrɛw fɔ Fatihu kɔnɔna na. O kuma na, nka bolominɛ t'a si. Dɔw ye hadisu musi salatahu, dɔw ye a fara ɲɔgɔn kan. O kuma na, maa min b'a fɔ a danna faridaw ma, o ka kuma tiɲɛnen don, o ka kuma ye. Fa bihadha na'lam butlana qawli man qala inna haditha al-musii salatahu iqtasara fiha sallallahu ala ta'limi al-farida, o kuma tiɲɛnen don. Ibn Rushd n'o y'ale hafidi ye, kuma ɲuman b'ale bolo nin yɔrɔ la, parce que kuma jumɛn ye, a ko silamɛw ka fɔɲɔgɔnya in, a fɔɲɔkun bɛ yen nɔ, parce que ko mɔgɔ dɔw y'a ye ko n'o minnu ani hadisi minnu walima kibaruya minnu nana ka bolominɛ in fɔ, o fara o ye fɛn de ye k'o ye jidili de kɛ hadisiw kan, hadisi minnu ni bolominɛ ma fɔ a la. Bon, minnu ko bolo ka minɛ, olu y'a ye ko k'u k'o fana fara a kan, nka dɔw y'a ye ko ayi de, o min wajibiyalen don, o de ye ka segin ka tɔrɔ n'o ma ka to lahalaya ka lahala minnu ni o ye sali ɲɛ f'i ye k'a fɔ o de ye alakira ta ye, a fɔr'i ye, alakira yɛrɛ y'a f'i ye, alakira ka sahabaw y'a f'i ye ko nin de ye alakira ta ye, k'olu bɛna alakira ta f'i ye. Bon, alakira ta batu ye tawqifiya de ye sali kɔnɔna baara kɔnɔ, bittifaqin, foyi tɛ fara a kan. A mana f'i ye ka dan yɔrɔ min, i t'i hakili baara la, i tɛ fɛn wɛrɛ kɛ, i bɛ dan o ma. Ni dɔ wɛrɛ fɔra, n'o sara, n'a kan ka fara a kan, i b'a fara a kan, n'a ma sa yɛrɛ, n'a man ka fɔ, i b'a to yen, misali baara o to i b'a to yen, a banna. Ni kuma ɲɔgɔn de ye o. Walikawni hadhihi laysat munasibatan li af'ali salati wa innama hiya min babi al-isti'anati walidhalika ajazaha malikun fi an-nafl wa lam yujizha fi al-fard. O min ye bolominɛ ye sali baaraw dɔ tɛ, ale kɔni ye dɛmɛ ɲini baara dɔrɔn de ye, o de kosɔn Maliki y'a daga nafila la, a m'a daga farida, komi n'a fɔ Ibn Rushd al-Hafidi y'a fɔ cogo min. Dalilu rabi'u hadisu Abi Humayd as-Sa'idi allazi rawahu al-Bukhari. Daliluya naaninan o ye Abi Humayd as-Sa'idi ka hadisi de ye, Bukhari ka o min lakali, ani Ahmadu y'a lakali, ani Abu Dawud y'a lakali, ani Tirmizi y'a lakali, wa sahahahu wa Ibn Hibban wa ghayruhuma. Wa qala an-Nawawi rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin ala shart Muslim wa qad أفرد هذا الحديث بمؤلف خاص جمع طرقه وخرج حديثا. إكاد أبو داود عليه من حديثين يا دم كتاب الله kumana أنا أنا عليه لا يصل الدنيا كورن نكونو كو سبا كما لكثرة طرقه لكثرة كذا جلائه ودوه على بانغالين رجيلو لأن في عدة طرقه وصف سدل بولو جيني معغوتو وبعدولا أبي داود قال رواية أمبو سمكنا بس وإلا بولك وفيها زيادة الدالة على الإرسال. قال حدثنا عمر بن حنبل حدثنا أبو عاصم بن الضحاك بن أبي مخلد وهي سند فلانا وحدثنا مسدد حدثنا يحيى وهذا حديث عمد قال أخبرنا عبد الحميد يعني ابن جعفر أسهلينه an bɔra ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sisan nɔ olu taga alhadisiw la i de b'a kɛ kan u bɛn'a kan ka fɔ a sahalen don baasi foyi t'a la. أخبرني محمد بن عمرو بن عطاء قال سمعت أبا حميد الساعدي في 10 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم أبو قتادة. أبو حميد ko ko ne de bɛ kira ka sali cogo dɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. E ko mun komi an delila k'a fɔ a ye siɲɛ caman. E ka e man kɔrɔ n'anw ye, i ka sahabaya man kɔrɔ n'an ye. A mɔgɔ bɛ pɔn sɔrɔ n'i ka sahabaya mɛnni ye. Ni mɛnna ni ala kɛra mɛnna ɲɔgɔn fɛ kojugu, i bɛ pɔn sɔrɔ n'o ye. I ka kuma bɛ se ka ba sɔrɔ ka fanga sɔrɔ n'o ye. Ni la kira mɛnna ɲɔgɔn fɛ kojugu. Parce que ko sahaba dɔ tilennen tɛ a y'an ka laɲini tɔ ye. Ala kɛra ka sahabaw bɛɛ ye duulu a bɛɛ tilennen don, a bɛ ka kumakan sabatilen don. Wa'il ibn Hujr lahu suhbatun abaya b'a ye. Bari a fɔra ko ala kira sallallahu alaihi wasallam o bɛ kibaruya minnu fɔ ka kisa la ko ala kira ko ko wayilu bɛ na ko ala kira y'a ka kibaru mankutu fɔ k'a sɔrɔ u ma na yɛrɛ fɔlɔ. U nana hijira san 9nan. O tɛmɛnen kɔ fana ala kira o ye Muawiya ci a nɔfɛ. Muawiya tun bɛ ka taama tilegan na, a ma sɔn k'a ka samara di Muawiya ma. An y'o kisa fɔ aw ye. Ne b'ale ka kisa fɔ, n'a ye tariku kitabu lajɛ, a b'a sɔrɔ a kɔnɔna na ko kana wayilu zajiran li tayr, maa minnu bɛ kɔnɔ kasikan jateminɛ. Sahaba ye sahaba de ye, sahaba bɛɛ lajɛlen tilennen don. Nka sahaba minnu mɛnna ala kira kɔrɔ ka ala kira ka baaraw jateminɛ, n'olu ye mankutu min fɔ ala kira ka sali la, min ma mɛn ni o nana ni mankutu wɛrɛ ye min to ye, minnu mɛnna an b'olu ta in de ta. Kuma in fɔ kun y'o de ye. O tɛ fɔɲɔgɔnlɛ ko yɛrɛ ye, o tɛ mankan ko yɛrɛ ye. Ni maa maa tilennen don, n'i ye ko ninnu jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ, i b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka kuma min fɔ, kuma in i b'a mafilɛ kuwa. Nin kuma kan ka mafilɛ kosɛbɛ. A ko e kun tɛ tugu a kira ko ka tɛmɛ anw kan, i ka sahabaya man kɔrɔ ni anw ta ye. A kuma na o ko ko i ka sali jira. A ko ala kira kɛra n'a kun jɔra ka sɔrɔ sali ma, a b'a tigɛ kɔrɔta fo a b'a kamankun kaɲɛ ɲɔgɔn ye n'a ye. O kɔfɛ a bɛ ka bari fo sunfɛn bɛɛ lajɛlen ka sabati a yɔrɔ la. Mutadilan suma yaqra suma yukabir fa yarfa yadayhi hatta yuhaza bihi mankibai. Toro hadisi dama. Nin bɛ min jira na, o ye de k'a fɔ ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba in mɔgɔ tan ni ɲɔgɔn cɛ, hali sahali kun b'u la ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan, olu bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan bolominɛ ma fɔ ni hadisi kɔnɔ fiyewu. Komi n y'a fɔ a ye cogo min, kumana filɛ ka minnu dɔw ma o sara baasu salisu, o ye adillatul qabdi wal kalam alaiha, bolominɛ dalu ani ka kuma bolominɛ dalu ninnu kan. Maa minnu bɛ kuma ni bolominɛ ye, dalu min bɛ u sɛbɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ, n bɛ kuma fila o dalu de la. Itajjal qailuna bil qabd بأدلة واردة في السنة كما قال النووي، وهو حديث وائل بن هجر وحديث أبي هازم وحديث هل بن طاغي. الشوكاني عليه وائل قال السنة عن أبي هازم عن ابن مسعود عن علي. Shawkani y'olu nati komi n'a fɔ minnu ye dalu di ni bolominɛ ye, olu ko ko Ibn Abil Makhariki ka hadisi fana ko fana y'a dɔ ye, ani Hulubi ani Ibn Abbas ani Wa'il ibn Hujr ani Abi Darda ye. An bɛna kuma ninnu kan ni faranfasɛ ye. Hadisi fɔlɔfɔlɔ o ye Abi Hazim ka hadisi ye. وهو حديث صالح بن سعد وفي الموطأ والبخاري. ذلك حديث بي موطأ كنو عن البخاري. ورواية البخاري أشمل. بخاري كان قال رواية يود الله بولي لكسبي. أكو عبد الله بن مسلمة كبير أما أنا أبي هازم عن صالح بن سعد أكو كان الناس يؤمرون أن يدع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. قال أبو هازم لا أعلمه إلا ينمي ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال إسماعيل ينمى ذلك ولم يقل ينمي. لك حديث فلان وتكلم على هذا الحديث بالإعلال من وجهين. وكما حديث بنفلا بالا بنفلا أفضل دانيكو موطأ شرعولا. هذا الحديث معلول لأنه ظن من أبي هازم. أقول بنا بحديث لكذاك ko Abi Hazim ka hakilila dɔ, a ye hakilila dɔ don a la quoi, bisigiya dɔ don a la. Ko la alamu ni hadisi kun ye marfu ye ko Abu Hazim ma ko kun tɛna yen. Ibn Hajar ale y'a ese ko a bɛ dani ka kuma ye, ko a bɔ ko ale fana kuma n'a ka faamuya ye. Ko la wɛrɛw bɛ yen nɔ ko dani ka kuma ye, a y'a fɔ cogo min ko a dɔnbaa lajɛ yɛrɛ de y'a fɔ ko tiɲɛ don, ko a ka kuma in sabatilen don. Ko zannu min Abi Hazim hada ala riwayat al-Fatih yanmi. الثاني أن هذا الحديث مرسل يقول البخاري وقال إسماعيل ينمى ذلك ولم يقل ينمي ذلك. بخاري كاي بنادو حديثنا bari hadisi hadisi tugulen tɛ, mursalu don nin fɔcogo in na. Bukhari ka kuma kosɔn ko Ismail ko k'u b'a dami, ko nka a m'a fɔ k'a bɛ dami. Shiru anna riwayata Ismaila wa Abi Uwais lil hadisi an shaykhihi wa khalihi wa ibn ammihi Malik mursalatun wa laysat muttasila. Riwayatu mursalatun a ko nka muttasil tɛ, nin bɛ faamu nin faamu cogo la. Qala Ibn Hajar wa qala Ismail yunma dhalika wa lam yaqul yanmi. الأول بالدم أوله وفتح الميم بلفظ المجهول، والثاني هو المنفي كرواية القعنبي، فعلى الأول الهاء ضمير الشأن فيكون مصلا لأن أبا عازم لم يعين من نماه له. وعلى رواية القعنبي الضمير لسائل الشيخ فهو متصل. ووافق إسماعيل بن أبي ويس على هذه الرواية عن مالك بن سويد بن سعيد فيما أخرجه الدارقطني في الغرائب. ومع انتصار ابن حجر للقبر أورد الرواية المرسلة، وهذا ما بكم مفولا قبل كادسين بني فوتشو من ما أفلين بلا جلي ما ما بالسلوك كلامه ni ni hadisi yɛrɛ ku filɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ a kunna cogo min bolominɛ ko la ko ee ko bɛ dami ka taa ala kira ma a ko b'a dami ɔ a bɛ komi n'a ko dɔ de fɔra ɔ ko in n'a balala mɔgɔw la tuma na ni nin de kɛra bolominɛ dalilu ye ka t'o kɛ lasili yɛrɛ ka t'o kɛ ko ye ko yɛrɛ bɛɛ ye a bɛ mɔgɔ kabakoya dɛ. Kira bɛ fatu don min a y'a sɔrɔ nin si ni min bɛ ka nin lakala si bɛ san 15 de san 90 ni ko a y'o balo kɔfɛ wala san 80 kira ka hijira kɔfɛ. Ne y'a jateminɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ko jɔnni de tun bɛ ɲamarali kɛ k'a sɔrɔ bolominɛ in bangena waati min o dɔnnen don. O tuma na lakalilikɛlaw yɛrɛ filɛ ka mɔdɛli min kɛ yan nɔ kafin fi ilalihi o b'a yɛrɛ ko bana b'a la. Fa inna dalila idha tataraqa ilayhi lihtimalu saqata bihi listidlal. I k'a dɔn ko daluya a bɛ se ka kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ nin ye ni o ye sira sɔrɔ k'a sɔrɔ dalu ma dɔrɔn dalu dili bɛ bin n'a ye o la dalu dili binna ni nin hadisi ye. Qala an-Nawawi ibaratu Abi Hazim صريحة في الرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم هو حديث صحيح مرفوع. وقال إذا قال التابعي عند ذكر الصحابي يرفعه أو ينميه أو يبلغ به أو رواية فكله مرفوع متصل بلا خلاف. وأما إذا قال الصحابي أمرنا بكذا أو نهينا عن كذا أو من السنة كذا فكله مرفوع على المذهب الصحيح الذي قاله الجماهير من أصحاب الفنون. وقيل موقوف يفهم ما في لدي إنه يكو كلكم مرفوع موقوف ابن عبد البر عليكم مرفوض كم من طرق شتى. ونقل عن ابن عبد البر قوله انه موقوف ان نتوني موقوف تطرق الى هذا الحديث الاحتمال لان حديث ما عندما فرفون كوي سنن نينا دي فرفوني كا كما تمام نا دون كو بخاري كاي بنا دو حديث لا دو ما حديث وري سلكلي بولو مننا n'a ma kɛ nin ye i b'a dɔn k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ kun ye hadisi sahalen sɔrɔ bolomina la n'o kisilen bɛ ka bɔ banani ma bana min n'a y'o fɔ nin hadisi in kɔnɔ a y'o min lakali alimami Malik ka sira fɛ a kun bɛ na n'a ye a kun bɛ dan o ma a kun bɛ Malik ka hadisi min to yen hadisi min ni bana b'a la ɔ n'a ma se ka nɛ ni hadisi wɛrɛ ye ni Malik ta in ten ka fara ale ka dɔnni yiriwali kan a n'a ka yengeli sɛmɛntiyalen kan hadisi kan o y'a dɔn k'a fɔ ko a ma hadisi sɔrɔ min sɛmɛntiyalen bɛ ka tɛmɛ nin kan a ko nin ye daluba de ye an ka fɔlen kan k'a fɔ ko bolominɛ in lam yujad fihi sahihun salim min at-ta'an hadisi salim ma sɔrɔ bolominɛ na n'o kisilen bɛ ka bɔ lebuli ma. والله الموفق للصواب. والحافظ محمد حبيب الله نكتة لطيفة في هذا الباب وهي قوله ولم يذكر البخاري في هذا الباب حديثا غير حديث مالك بن الموطأ ويحتمل الرفع والإرسال. وأما كونه مرفوعا صراحة فلا وجه له. بخاري كان نمبونا إنغونا مسك حديث ففو فمالك حديث بموطأ كنو وحديثين دون أبسا كي مرفوع أبسا كي غير مرفوع كي مرفوع أبسا كي غير مرفوع كفوك مرفوع كيني كانو بخاري كان أي شيء فمين باجر كو بنا بنا بالإرسال بقولي وقال إسماعيل مع ذلك ولم يقل ينمي كوبا دمي ما فوق بدمي. لا البخاري لهذا الحديث بالإرسال لا يخفى كفوكو البخاري كي بنا كفوكو حديثين من أنواع الضعيف لماذا للإرسال يفهم المحدث الأصولي بلا جل من كلام بخلاف بسطاء الطلبة كلام منهم ني لوكا فهم ستين وهو حكيما ولو تنين فهم نوت بما تقول دفو بينا. الحديث الثاني حديث وائل بن حجر قال مسلم حدثني زهير بن حرب حدثنا عفان حدثنا همام حدثنا محمد بن جهادة حدثني عبد الجبار بن وائل أن علقمة بن وائل ومولى لهم أنه ما حدثه عن أبيه وائل بن حجر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حين دخل في الصلاة كبر وصفهما هيال أذنيه وصفها أمام هيال أذنيه ثم التحف بثوبه ثم وضع يده اليمنى على اليسرى فلما أراد أن يركع أخرج يديه من الثوب ثم رفعهما ثم كبر فلما قال سمع الله لمن رفع يديه فلما سجد سجد بين كفيه إلى الأربع يكاد كفكو مسلم كان يهرسي بناناني بالا بناناني بالا إلا تلولا أن فيه محمد بن جهادة بنا فلو جمعي محمد بن جهادة من فلي سرالة ويادي فلو. وقد أشار النووي لهذه العلة بقوله محمد بن جهادة مسلم شرع غيره من يري مسلم شرع النووي ألاجي أباصرو أيافكو محمد بن جهادة كو بالا N'i ye a ye hadisi dɔnna bɛɛ lajɛlen b'o kalama. Ni sarakɛla y'o fɔ dɔrɔn, kɔrɔ ye ko ko dɔ b'o kun kan. K'a fɔ Muhammad ibn Juhada b'a la, kɔrɔ de ye ko kuma dɔ bɛ o kun kan. N'a ye Nawawi lajɛ, fi sharh Muslim, juzu naaninan, page 114, juzu naaninan, page 114, ko fi Muhammad ibn Juhada, o ye a défaut fɔlɔ ye. Wa awrada Ibn Hajar ismahu fi man du'ifa. Ibn Hajar ye Muhammad ibn Juhada, a y'a tɔgɔ dɔn mɔgɔw la, mɔgɔ minnu ni u y'o kɛ da'ifu ye, bisababi al-i'tiqad, u ka hakilila tiɲɛni kama. وقال محمد بن جهاد الكوفي رمي بالتشيع لهدى الساري كو ياكر نشي غانكي. ونقل الذهبي قول أبي أوانة الوضاع فيه كان يغلو في التشيع كفاك مدة أنت مشي غانكي. ورغم التعديل بعض الأئمة له إلا أن الجرح مقدم على التعديل خصوصا إذا بين القارئ. تنقل دو ولي أجرا كفوكو ko a tilennen don. F'a mana kɛ minnu ye défaut don a la, ka tila ka défaut in yɛrɛ ɲɛfɔ, i k'a dɔn k'a fɔ ko o bi o de ka kuma bi la ɲɛ ka tɛmɛ mɔgɔ kan min m'aw fɔ, min m'aw dɔn a la. O ye défaut fɔlɔ ye. Sanadi nin défaut filanan min ye, al-illatu thaniyatu inqita'u sanad. Filanan, o ye sanadi tigɛli de ye. Qala zahabiyu wa ibn hajara inna alqamata saduqun illa anna yahya ibn ma'in yaqulu fihi riwayatu an abihi mursalatun wa tabi'ahu an-nawawi kadhalika. Zahabiyu ali ibn hajara o ko ko alqamatu ko ko tiɲɛ fɔlɔ don, ko f'a mana kɛ yahya ibn ma'in ko o ko a la ko a ka mafilali ka b'a fa ma, ko o tugulen tɛ. Nawawi fana y'a batu o la fi tahzib al-asma'i. Wa yahya ibn ma'in athbatu fi rijal. Yahya ibn ma'in de ka kumakan sabatilen bɛ cɛw la. Wailu ka hadisi sanadi wɛrɛ ba ye Asim bin Kulayb ka sira fɛ ka b'a fa ma, ka bɔ Wa'il bin Hujr ma, a ko ale ye alakira fili sallallahu alaihi wasallam, a wulila ka bari la, a y'a tɛgɛw kɔrɔta fo ka kɛɲɛ ni a tulo ye. O kɔfɛ a ye a kini da a tɛgɛ fara kan, n'o ye numan ye, wa rasul wa sa'idi. Wa Asim bin Kulayb, Asim bin Kulayb, e k'a dɔn k'a fɔ dɔnnikɛlaw kumana ale fana kan, dɔnnikɛla sentigi sabatilenw, o ko ko ala anna al-hadith min aslihi قد تفرد به عاصم بن كليب عن أبيه وأبوه عن وائل رضي الله عنه ينظر عليهما في تهذيب الكمال وفروعه. وي بنادو حديث لا ni multaqa al hadisi dunge ko kuma ko ko kala halala je ni yo kala halala je i b'a sɔrɔ kuma damadɔ bɛ dulon n'u ye. An bɛ tɛmɛ ni baro ye, n bɛ tɛmɛ n'an kuma ye. عاصم بن كليب وإن كان من العباد الأولياء لكنه مرجون كما قال الذهبي. الذهبي يفوفتومي مرجو دكنو. ونقل عن يحيى القطان قوله ما وجدت رجلا. ونقل عن يحيى القطان يحيى ويلا الكبوما كو ما وجدت رجلا كو علم تشسرو في الرجال ما وجدت رجلا اسمه عاصم إلا وجدته رديء الحفظ. أقول لي عاصم تو عاصم توصره أكمنا أبصر كو كل سيدي كو مشكلة معنا أكا كل سيدي تي دونك يرجعوا دماتي يبصر عدولي حفظ كل سيدي تي. ابن المديني يقول لا يحتج به إذا فرض ko dalu tɛ di ni Asim bin Kulayb ye n'a kelen don don yanni a kelen don. Wa innama tarjama Ibn Hajar li Shihab radiyallahu anhu jaddi Asim bin Kulayb qala inna Aba Dawud qala Asim bin Kulayb an abihi an jaddihi laysa bi shay. Ko Asim bin Kulayb ka b'a fa ma, ka b'a mɔkɛ ma ko foyi tɛ, ko ko o sanadi tɛ foyi ye. Ɔ défaut bɛ yɔrɔ jumɛn? Défaut bɛ Asim de la. Parce que défaut tɛ mɔkɛ la, لأنه صحابي ودلو دلو فنا تسك جنو فنا. ابن خزيمة كما روى ابن خزيمة الحديث عن طريق معمر بن إسماعيل عن سفيان عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر لا أنظر إلى صلاة رسول كيف يصلي فنظرت إليه فقام فكبره ورفع يديه يتهز أذنيه ثم وضع يده اليمنى على ظهر كف اليسرى والرسغ والشاهد. Nin tariqa in fana sira wɛrɛ an bɛna jira u la défaut bɛ hadise lasiri la, mɛ an tilala ka don a kɔnɔ tuguni. Défaut wɛrɛ dɔ bɛ yen, an bɛ n'o défaut ye. Asim ka bana in défaut min bɛ wa hadise lasiri la, an y'o fɔ. Wa Muhammad bin Ismail min fana bɛ nin na tuguni. Awa caman ye lagosili kɛ a la. A y'a sɔrɔ Abu Hatim ko saduqu shadidu fi sunna kathiru al-khata'i. O la sa o Bukhari ko munkarul hadisi. Abu Zur'a ko fi hadisi khata'un kasirun. Kuma ba kuma fɔ la. An b'a fɛ k'a fɔ aw ye de al-illatu thalithatu al-idtirabu fi sanad. Asimu ka sira in idtirab b'a la. Asimu kelen tɛ dɛ, Wayilu ka hadisi idtirabu b'a la. A ma basigi. Hadisi ma basigi. Hadisi lakalila cogo min a matinu ma basigi. Sanadi fana n'o y'a sira ye fana ma basigi. Hadisi donn'o bolo o bɛ hadisi kɛ dayifu ye. Hali ni a y'a sɔrɔ a nana hadisi san kitabu salen kɔnɔ a bɛ kɛ dayifu ye. Sanadi basigibaliya kama ni matini yɛrɛ basigibaliya kama. Muslim rawahu Abdul Jabbar ana akhi al-Khamata wa mawla lahum ana abihi wa inda Abi Dawud fi babi rafi al-yadaini أن عبد الجبار بن وائل قال كنت غلاما لا أخل صلاة أبي فحدثني وائل بن القمة أنا أبي وائل بن هجر قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وروى أبو داود في موطن آخر أن عبد الجبار بن وائل أنا أبيه أنه أبصر النبي صلى الله عليه وسلم حين قام إلى الصلاة رفع يديه الحديث. أبالك لكبو أبال مكي معاضد أبالك لكبا فهم معاضد. وروى بعد ذلك أن عبد الجبار قال حدثنا أهل بيتي أنا أبي أنه حدثهم أبالك لكبا كسكن مغباتبني. ورواية أبي داود الأولى مخالفة لرواية مسلم فيها وائل بن علقمة قال عنه الذهبي وائل بن علقمة أم وائل بن هجر لا يعرف كنت. وروايته الثانية يروي عن أبيه بلا واسطة وهذا مخالف للروايات الأخرى مع مخالفته للرواية الأولى في قوله كنت غلاما لا أخلف صلاة أبي. وهذا اضطراب شديد في السند موجب للضعف. وائل hadisi ضعيف do a fɔ ko a nana muslim kɔnɔ hadisi donnaw minnu tɛ ɲɛdɔn hadisi ko la olu de b'o kuma fɔ. N tɛ muslim ka dɔgɔyama fiyewu parce que n'i ye baara 100 kɛ défaut 5 hali défaut 10 yira la 90 sahara e ɲɔgɔn tɛ o e ɲɔgɔn tɛ. Nka ala banna kitabu wɛrɛ n'a yɛrɛ kɛ kitabu tɛ adamaden baara la ni wahi baara tɛ ko défaut tɛ a la. Wala mɔgɔ mɔgɔ bɛ hadisi ko kalama o tɛ se ka na. O de kosɔn i bɛ alibali sɔrɔ hali ni hadisi nana muslimu la ale bɛ tila k'a fɔ sahihu walima a bɛ tila ka kuma wɛrɛ fɔ a la. O ye wajibi de ye. Wala sanadu de bɛ contrôler k'a lajɛ. Komi muslim ma hadisi wɛrɛ sɔrɔ k'a bila nin minɛn kɔnɔ nana ni nin hadisi in kelen ye ni défaut yɛrɛ o la mɔgɔ tɛ bali mɔgɔ la o b'a yɛrɛ ko hadisi wɛrɛ t'a bolo k'a bila nin minɛn kɔnɔ ni nin hadisi in tɛ. Bon hadisi in kuma sahalen na mursalu mɔgɔ dɔ fana b'a la o ye kɛ dayifu ye itiqadu kama. Sanadi yɛrɛ fana la o lakalibaa wɛrɛ minnu ye lakalili kɛ ni sira wɛrɛw ye sanadi yɛrɛ fana la a taara kɛ mudtarabu ye matinu fana taara kɛ mudtarabu ye. O tuma na k'a fɔ ko ala kira sallallahu alaihi wasallam dogo ko a y'a ye ko a y'a fini minɛ k'a la ka tigiw da ɲɔgɔn kan ko a y'a tigiw da ɲɔgɔn kan ni dalu wɛrɛ ma sɔrɔ a la ni nin hadisi tɛ ni salen tɛ n tɛ se ka kɛ dalu ye ko maa bɛ maa bɔ marilen n'a ye walima ko mɔgɔ bɛ taa fɔ ko o de ye kira ka baara lasili ye k'a sɔrɔ hadisi ma sira sɔrɔ ka tɛmɛ cogo si la. والسند كاضطراب موجب للضعف. العلة الرابعة اضطراب المتن متن فنا مضطرب تزور مكتب من كنو ودي اتهاف ذوي الفضل. العلة الرابعة اضطراب المتن روى أبو داود عن طريق عاصم بن كليب وقد تقدم القضاء فيه. أنا أبي عن وائل بن هجر قال قلت لأنظرن إلى صلاة رسول الله كيف يصلي فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستقبل القبلة فكبر فرفع يديه حتى هذا أذنيه ثم أخذ شماله بيمينه فلما أراد أن يركع الحديث ثم أورد طريقا آخر عن عاصم بن كليب بإسناده ومعناه قال فيه ثم ولا يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرصع والصيد. وقال فيه ثم جئت بعد ذلك في زمان فيه بر شديد فرأيت الناس عليهم جل الثياب تحرك أيديهم تحت السيف. هذه الزيارة من فرلاكات تاتا. ثم جئت بعد ذلك كثر الأمام إما أن تكون مقبولة أو غير مقبولة من فرنجي سواء كان من أي كلامنا. فإن كانت مقبولة كانت الدالة على النسخ لا أسر من النيدو o b'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ min a nana su sɔrɔ cogo min fɔlɔ la yɛlɛma donna la o dɔw bɛ ma sɔgɔ ko fɔ u b'a fɔ ka da nin n'a ɲɔgɔnnaw de kan. Bari li'annahu la da'iya laha lawla annaha wasafat halan mukhalifan lil hali lawal n'a kun ma lahalaya wɛrɛ fɔ min ni fɔlɔ tɛ kelen ye a kun ti mako kun tɛ ye nin fɔli la wa illa fala mahala laha فكانت الناس قبل القبض المشارك في المرة الأولى filanan na o bɛ mun yira sadilu wala bolo mina baliya nin ko de jira. Waalo a ye alakira ye a bɛ nin sen kelen de ye n'i ye nin jateminɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko min n'a fɔ a y'a ye sen fila k'a sɔrɔ waalo dun ye alakira ye sen kelen de ye ko n'a fɔ bi faamu. Ibrahim Nakha'i ko kuma la cogo min la'allahu yani wa lam yara an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli illa dhalika al-yawm amma ni jidilen n'o y'a sɔrɔ tɛmɛna likawniha mukhalifatan lima rawahu al-akthar an Wa'il ibn Hujr kanat mujibatan li-idtirab hadith Asim ibn Kulayb an Wa'il ibn Hujr n'a sɔrɔ nin tɛmɛna ni minɛna Asim ibn Kulayb de la kuma nin bɛ kɛ sababu ye ka Asim ibn Kulayb ka hadisi ka kɛ mudtarabu ye matinu la kɔni o hadisi dalilu tɛ jɔ n'a ye a mana na cogo cogo dalilu tɛ jɔ n'a ye ninnu ye kɛnɛkanko de ye koyi al-hadithu salif hadith ibn Mas'ud قال رآني النبي صلى الله عليه وسلم وقد وضعت الشمال على يميني في الصلاة فأخذ بيميني قدر لباما أبو داود يا لبو كبو شم بن بشير ما كبو عجاب بن أبي زينب ما كبو أبي عثمان كبو مسعود ما مسعود كفنا يا لبو كم نافو أجيكم أتشامن فو hadisin ninnu kun i k'a dɔn ko defo b'a la bɛɛ y'a essayer komi ni y'a sen kɛ hadisi salen komi n'a fɔ Nawawi ninnu Hajjaj ibn Abi Zainab bɛ hadisi sanadi la ko yɛrɛ bɛ munumunu ale de kan Ibn Madini ko ko da'ifu don Nasa'i ko laysa bil qawiyyi Ahmad ko ko an ye akhsha an yakuna da'if al hadisi Daraqutni ko laysa bi qawiyyin wala hafizin ne da'ifu de bi ittifaq al ulama Hisham ibn Bashir fana b'a la o fana ye o fana b'o cogo la mudallisu ye kuma ba kuma fɔ la fo ka se Sufyan Sauri ko la taktubu anhu kuma ba kuma fɔ la ko la taktubu anhu a fɔ ka tadlisi bɛ bɛn o kan hadisi matinu fana fi nazar do ka fɔ la nka n'a kɛra nafila ye n'a kɛra itimadu ye komi n'a fɔ Maliku y'a faamu nafilaw la cogo min n'a kɛra o ye o ti ye ka ca ne bunna n'a ale ɲɔgɔnna fili o ma o ti kɛ baasi ye quoi hadisi naaninan n'o ye bolominɛnw ka hadisi ye o ye Abil Makharif ka hadisi de ye Malik ye min lakali Muwatta kɔnɔ ka bɔ Abdul Karim ma dɔnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛnna o hadisi ye da'ifu de ye Malik yɛrɛ y'o ka da'ifuya sabati dɛ hadisi duurunan Huribi ka hadisi a ta'i ka fɔ kana nabi yawmuna o hadisi Tirmizi ka ye min labɔ ko k'a ka ɲi الأمر ابن ماجه ويامر السماك بن حرب عن قبيصة لأنه تقال الحديث يمسك الدباك حديثين سين وبناك كفوكو الرجل أنه ضعيف حديثين ضعيف دي وما كما إلى مالي مالا شغو شغو حديثين يكون ضعيف دو سماك بن حرب من بالا يكون عمي قبيصة من بالا يكون عمي وضعف هذا الحديث الشوكاني الشوكاني هو الضعيف دو بس رأي بك بول من الدم الباني يقول صحيح دو ما ما ده أي صحيح يا بورم سكاك صحيح شو سلا dɔnnikɛlaw y'a jalaki don dɔ la ale bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛ sira foyi tɛ nin hadisi wɛrɛ ka kɛ sahihu da'ifu don Tirmizi filila komi n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ a ye cogo min nin na ale ka kayida ye kayida min ta k'a fɔ ko ni kuma kɛra maa kan ni sira wɛrɛ ma sɔrɔ a bolo ko a se kelen in kɔnɔ mana ko a kelen tɛ se ka jɔ bilen ale yɛrɛ ka kayida ye o ye an yɛrɛ min waji n'a xara mɛ ni o ma sɔrɔ dɔrɔn o tɛ da'ifu hadisi wɔɔrɔnan Ibn Abbas ka hadisi ne ma'ashara al-anbiya Talhat ibn Amr b'a la matrukul hadis قال البخاري وابن المديني ليس بشيء لزلنا نسرا من هرملة فنبولا أرجو وتفرد بهذا الحديث طريق يوري بهرملة أخشى أن يكون الوام من هرملة فقال لك بفر فالحديث ضعيف كما ضعفه الشوكاني أيضا حديثي ولو لنا يا أبي الدرداء حديثي أقول ثلاث من أخلاق النبوات تعجيل الإفطار وتأخير السرور والد من الشمال في الصلاة من يقول لك لك أبونا باسمة يا ɲɔgɔn bari Abi Hurairah fana la ani Huzaifa fana la mais wa kulluha mat'unun fiha wa hiya da'ifatun aw wahiyatun nin bari bari cogo in kɔni wahiyatun da'ifatun wahiyatun jati yɛrɛ Bayhaqi ko Aishatu ka ta yen ko sinadu ko al mawqufu sahih ko mawqufu do ko nka sahih illa na Muhammad ibn Abban لا يعرف له سماع من عائشة فالحديث لا يعول عليه هو عليه في الحديث المرة بنا نسيت حديث سالي يرد منا bolo la wa n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan da'ifu ninnu ni fɛn ninnu n'u fara farala ɲɔgɔn kan don u mana fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo a tɛ se ka sunnaya jɔyɔrɔ fa y'a faamu lasili ye min ye baara bɛ to o de kan parce que minnu fara farala ɲɔgɔn kan o ma se ka jɔ hadamaden tun bɛ cogo min o de y'i ka lasili ye minɛli ye baara de ye min jidilen a ma ko bɛ dalilu la ni dalilu ma sɔrɔ dɔrɔn b'a to yen alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ sali ni mɔgɔ ye san 13 n'a y'a sɔrɔ baara don la ta'ummu bihi balwa n'a man ca n'a kɛli man ca n'o baara suguya don o b'a essayer ka débrouiller ni a ye suguya dɔw ye nka baara min bɛ kɛ jama la don o don siɲɛ 5 i y'a faamu ka na n'o ye nin nacogo in na o tɛ se ka faamu cogo si la hadisi joli kelen ma sɔrɔ min sahara ka tɔrɔ ala kira ma sallallahu alaihi wasallam hali kelen an filɛ ka defo fɔ minnu fana la maa wɛrɛ m'o defo fula de a bɛɛ ye min ahli sunnati wal jamaati ko o kuma fɔra la a bɛɛ ye olu ka kuma de ye hali ka o yɔrɔ dɔn walima k'o fɛn hali a man gɛlɛn ne b'a kalama aw bɛ tilen ka ni hadisi ninnu bila ka na Ka ɲininkali kɛ ko la hadisi bɛ cogo di n'u ye hadisi ninnu bila kɔnɔ u mana na ni hadisi o hadisi k'a fɔ a y'a bama a b'a bama min kan o ye Salu ka hadisi ye Wayilu ka hadisi ko a y'a bama olu kan de k'a fɔ ko tɛgɛ bɛ minɛ ko a y'a bama olu de kan donc ni wo ni hadisi fila de f'u ye n'o tɛ u ye fɛn hadisi o hadisi di u ye defo k'a bɛɛ la ni dayifu u y'a bɛɛ kɛ dayifu ye n'i bɔra fɛn fɛn kalama n bɛ nin yɛrɛ ye tɛgɛ minɛ nɔfɛ k'a m'o dɛ n'i ko i b'i maga tɛgɛ minɛ la n'u bɛ mankan wuli la de u tɛ sɔn fiyewu nka u bɛnna kan k'u ka mɔgɔw informer ni fɛn min ye k'u ka bama hadisi fila kan n'o ye Salu ka hadisi ye ani Wayilu ka hadisi ye n'a dun y'a jateminɛ an ye lahalaya fila fɔ an y'a jira u la Wayilu a nana wagati min an y'o fɔ aw ye Wayilu yɛrɛ ka ɲɛnamaya n'a y'a ka tariku lajɛ a y'a ka tariku lajɛ ni maa wɛrɛ ma sɔrɔ fo mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen yɛrɛ kan ka mafili kosɛbɛ jatimi kan ka minɛ la kosɛbɛ n'an kɔni tɛ se ka tɛmɛ nin kan a b'a bɛɛ lajɛlen ka bonya b'a yɔrɔ an ka danaya b'a bɛɛ lajɛlen kan nka diinɛ ka yɔrɔ la jate kan ka minɛ kosɛbɛ a bɛ siraw lajɛ a ka jateminɛw kɛ a bɛna faamu tigisigi k'a fɔ ka i tɛgɛ minɛ a kuma ka ca kojugu a kuma ka ca mɔgɔw bɛ ka giriya ka cogo min dalu fanfɛla fɛ a tɛ ten a tɛ ten dɛ bari hadisi o hadisi nana Salu ani Wayilu ka hadisi bolominɛnw ko mɔgɔw ka banba olu fila de kan kɔsa in na a kɛra sababu ye malikankɛ dɔw bɛ yen nɔ mankan ni yankan bonya kama olu dɔw kun ye u bolo minɛ fɔ ye malikankɛw ye u mɔkɛ ye malikankɛw ye u kun y'u bolo minɛ mais an b'a kalama olu labanna k'u bolo bila k'u bolo tɔ cogo la ka tila ka kitabu dilan wala ka kasiraw dilan k'a fɔ k'olu kun taar'u nɔrɔ hadisi de la ko f'olu kun kɛra u ka waati ka bunmayinu ye awɔ nka ja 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 ko hadisi ninnu y'olu bɔ marile k'olu bɔ marile ka y'u fili k'olu fili k'olu fili k'olu yɛrɛ sɔrɔ ji woyo kɔnɔ a k'u b'o la ko a ma nɔgɔya dɛ ko sisan ko ja ale sagi seginna kɔ seginna kɔ u tɛgɛw jigin parce que mankan t'o de la n'i tɛgɛ jigin ka bolo tɔ cogo la mankan t'a la foyi t'a la masala foyi tɛ dulon n'a ye n'i ko ka bolo minɛ i b'a minɛ min yɔrɔ mana ja o tɛ kuma ye o tɛ kira o tɛ kira ta ye sallallahu alaihi wasallam i b'a minɛ waati jumɛn ruku kɔfɛ ruku ɲɛfɛ a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la mankan tɛ min na n ka n tɛgɛ tɔ cogo la kala dɛgɛrɛ kira ye kira ka sali mankutulu ye sallallahu alaihi wasallam da ma yaribuka ila ma la yaribuka sallu kama ra'aytumuni usalli bana wa hal yumkinu an la yarida hadithun wahidun salimun min at-ta'an ala fili kana yatakarraru 5 marrat yawmiyan wa bi hudud as-sahabati akthar min 13 sanatan اللهم إن كان فعله صلى الله نادرا وعلى خلاف العادة فيكون قبول ذلك ولا يرى أن هذه الأحاديث لها معامل ويقع حديث من فوق شير لا كوير بسرى ولد فحديث سالم في البخاري كما ذكر القبر وحده وهو ليس من واجبات الصلاة بإجماع فدل على أنهم كانوا يسدلون ذلك حديث من البخاري لا تمام نا تجي من فوق أكله سلي واجب دنتي وكما أن كان لك فكو بلوجنا دكولو من يكني كان كوي تا تكانو كم باكتانو من جلو كن جانا دكولو بس يقولون كا جلو كن جا جلو كن جانا كم بوسيزي بيرو أتما لو بوسيزي تريو كا نيت خفيف دروني komi y'a fɔ a ye siɲɛ caman cogo min ala kira ka yamaruya tɛ yen sarahatan ka fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'an yamaruya ko an k'an tɛgɛ minɛ wala o tɛ yen a ba si ma kuma n'o ye k'ala kira tɔgɔ fɔ yamaruya la si tɛ yen a tɛ yen wa n'ala kira yamaruya tɛ yen ala kira ka takiriru k'a fɔ ko ala kira ye awa a ɲɛ dɔ bolo wala ko don ma a bɛ kɛ tan de o tɛ yen o kɔnɔ mun de tora ala kira ka baara ala kira ka baara fana o fana min fɔra a ma sabati sanadi kɛra maktu ye a ma sabati wala anw bɛ ala bato ni min ye a n'an ye ala kira ye cogo min sallallahu alaihi wasallam o ye ala kira kun bɛ cogo min a bɛ ten sali kɔnɔna na joli kun lahalaya la sufɛn bɛɛ lajɛlen b'a cogo la senw b'a cogo la bolo b'a cogo la kunkolo b'a cogo la fɛn bɛɛ b'a cogo la masala foyi tɛ dulon ye anw bɛ ala bato ni o de ye an bɛ ladege ni kira ye sallallahu alaihi wasallam n'o de ye ne sahara an bolo wa sali makankutu minnu fɔra fɛn wɛrɛ ma fɔ n ye an ye n'o tɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛn bɛ sahara foyi ma fɔ an ye n'o tɛ mabazu nana min ye an ye bɔlɔ minɛni min fɔ lil isti'anati min tul qiyam an y'a fɔ aw ye an na lasila sadilu hadamaden dara min kan o de ye ka bolo to a cogo la an ma mɔdɛli wɛrɛ foyi fɔ an ma foyi fɔ an ko bɛɛ ka to cogo la hadisi hadisi kira ka sali makankutu fɔ ni tɛgɛ minɛli ma fɔ la o ye dalilu de ye ko tɛgɛ b'a cogo la o kuma na k'a fɔ tɛgɛ b'a cogo la o dalilu de ka girin farida sali la o kuma na komi n y'a fɔ ye cogo min tɛgɛ minɛlaw yɛrɛ ko komi aw ka banba hadisi fila min kan o ye Salu ka hadisi ani Wayilu ka hadisi de parce que an b'u kalama komi aw ka banbaw de kan kosɛbɛ o kuma Salu ka hadisi hali ni a y'a sɔrɔ marifu dɔ an k'a kɛ o yɛrɛ sa an ka kɛ marifu ye a tɛ se ka kɛ farida ye cogo si la a tɛ se ka kɛ farida ye mun na بدليل قوله صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي أي سلكم أي نيم بك صلي شومي ناصر كراكم ما تجمنا أقوم تجمنا كما تشكو أقومنا وهل يكون الأمر إلا بالتحصيل حاصل نعمر من بك فيا نوم Min bɛ sen na n'a sɔrɔ u b'o de kɛ yamaruya ye jumɛn ye yamaruya fɔ kun jumɛn ye وقبيح لمن نسبه للنبي صلى الله عليه وسلم إنما المقصود أنه في النافلة لأنه يصليها في الغالب في بيته وهو يومهم في الفريضة فيبطلوا به فيها ويتساهل في النافلة ما لا يتساهل في غيرها كالصلاة من جلوس والسرة وغير ذلك نيم دمني كفوكو فردا كندو فردا سالي بلا جلين قلنا وكتا نونو تسيكا دو حكي لا تشوسلا ni o kun bɛ sen na o tɛ se a ma tan nɔ walahi bilahi o tɛ se a ma tan nɔ ni se cogo yɛrɛ ayi kana na su umaru na ayi o tɛna tan don o don min bɛ kɛ sen 17 o tɛ se a ma tan ni n dan bɛ nafila la n'i sɛgɛnna walima i mɛnna sali la n'i mɛnna joli la tuma dɔ la u b'u yamaruya u k'u yɛrɛ lafiya bɔ nin ye rukatu dɔrɔn de ye wa alimami maliki y'a faamu ten de fana alimami maliki ka mazabi sera a ma cogo min an b'o dɔn maliki m'a fɔ maa si ye ko tɛgɛminɛ ye sunna ye hali hali maa ye m'o nkalon na maliki la yɛrɛ ka kalandenw na a dan bɛ baasi tɛ n'a ye wala don n'a fɔ ko istisanu komi an bɔra k'a fɔ cogo min istisanu kɔrɔ jumɛn ye dalu tɛ min na o de ye istisanu ye o y'a sɔrɔ maa bɛ sulufu kalama istisanu ye dɔrɔn dalu tɛ min na mais o bɛ riwayatu di riwaya de riwaya minnu ye shazatu ye min ye riwaya min riwaya min sara ka bɔ alimami maliki ma an y'o ɲɛfɔ ye daminɛ la ka makuru don fara la o de ye riwaya sahali ye n'u k'u b'a ta cogo cogo tuma min n'u ko ko tɛgɛminɛ ye dalu ye a ye sunna don sunna don u jaabi wele u bɛ taa faamuya k'a fɔ ko u bɛ kɔrɔ wɛrɛ ɲini maliki ka kumaw n'a fɛ o ye kamanagan kumaw de ye an tɛ jugu la de nka an y'a sɛgɛsɛgɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ka kisɛ dɔn min bɛ yen ko k'a dɔn k'a fɔ ko maliki kuma in b'a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de kan makuru don a bɛ ka makuru min fɔ yɛrɛ yɛrɛ ibn abdulbari min ko ko lasili ye dagali ye sali kɔnɔna na k'a fɔ ko lasili ye dagali ye o lusulu salen tɛ o salen tɛ lasilu fili ibadati alimaniw sali kɔnɔ sali kɔnɔ kɔni kɛrɛnkɛrɛn ɲɛma k'i to sali kɔnɔ kɔnɔ lasili ye balili de ye ni dalu nana ko ka min kɛ i b'o de kɛ ni dalu min dalu ma sabati i bolo i b'o to yen ni k'i min kɛcogo ma dɔn i bolo i b'o to yen ni min kɛ yɔrɔ ma dɔn i bolo i b'o to yen kɛnɛkan ko ye yɛrɛsago kɛ tɛ sali la aw b'a kalama a bɛ Humaydi Saidi b'a ka sali makutu fɔ waati min a y'a sɔrɔ sahalu bɛ yen kabudu dun t'o la tɛgɛminɛ t'o la walasa dun y'a sɔrɔ a bɛ yen a bɛ faamu ko kira n'a ka sahabaw bɛɛ tun ye bolo tɛgɛ jiginnaw de ye kitabutigiw de tun ye tɛgɛminɛnaw ye tuma min n'i ye Ibn Sirin ɲininka a Ibn Sirin ko innama dhalika min ajli rum ko tɛgɛminɛ ko in ko a sɔrɔla k'u ye rumu de dege ne ko u nana Umar ibn Khattab waati la ko de y'a sɔrɔ ko in kɔni sɔrɔla kɔnɔ cɛmancɛ de la ale riwaya dɔ ko min ajli dami nka a bɛ riwaya dɔ ko min ajli rum n bɛ faamu dɔw ko ala kɛra kun b'u bɛn ɲɔgɔn tuma dɔ la a tilara ka ɲagali kɛ n'o faamuya ye ala ba kuma fɔla ni n kɔni bɛ ka muratul khilaf maliki mazabi i fɔɲɔgɔnya b'a ka gasi ka kuma gasi tanga nin kɔrɔ tɛ ko an ba an sigi an sabatira an bɛ min kan a min dan gɛnɛ b'an bolo n'a se ka taa na fiyewu ni dɔgɔ kuma tɛ foyi tɛ ko yɛrɛ n'a nacogo n'a kɛcogo n'a yera cogo min an y'o fɔ ka tila mais ni maa fɔra ɲɔgɔn kɔ i bɛ bɔda d'a ma i bɛ bɔda d'a ma maliki mazabi ko muratul khilaf an b'o de kɔnɔ sisan o hadisu wayili fi muslimin قد بينا ما فيه من القواده وقد أنكره أحد أكبر أئمة التابعين إمام أهل الكوفة إبراهيم النخعي قائلا أترى وائل بن هجر عالم من علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود قال الشافعي وروى إبراهيم عن علي وعبد الله أنه ما رويان النبي صلى الله عليه وسلم خلاف ما رواه وائل بن هجر وائل بن هجر كبر يعني كمنا يرك واتولا ترى لك من واتولا دي بيكو كفوكو أبي مسلم كمن مسلم ما فنيا بن ماين مسلم ما دغلا فنيا بالا ko faamu ko muslim kun kan ko tɛ ale fɛn dɔ sɔrɔ y'a lakali mana Ibrahim Nakhi ko ni bolominɛ kun ye tiɲɛ ye olu kun b'a la ka kuma kɛ Ibrahim Nakhi o ye lakali ka bɔ Ali ma ni Abdullahi ma ka fɔ olu fila ye ma fila ye ka bɔ Alakira ma fɛn fɛn ɲɔgɔn la ni wayili y'o ma fila Ibrahim ko o bolominɛ in n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ kun don k'u kun b'a lakali ka bɔ a ma k'u kun b'a kɛ ale ma sɔn وفي رفع اليدين في الموطأ برواية محمد بن الحسن لما سئل إبراهيم النخعي عن رفع اليدين في حديث وائل قال ما أدري لعله يعني وائلا لم يرى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي إلى ذلك اليوم فهذا هذا منه ولم يحفظه ابن مسعود وأصحابه ما سمعت من أحد منهم إنما كانوا يرفعون أيديهم في بدء الصلاة حين يكبرون ويكون القول بأن وائلا قد روى عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم ينفع أنه كان يسدل وكان كما مر جاء مرة واحدة ثم جاء أخرى وهم يسدلون فرأى حالة واحدة وهذا هو الذي فهمه جهابذة الحديث وأئمة العلم فمالك هو الراوي لأثر سهل قال لا أعرف ذلك في الفريضة ولكن في النوافل إذا طال القيام فلا بأس بذلك يعين به على نفسه هو أدرى بما رواه أعلم مالك دي أكام فلافين دو الذي بعده وكذلك البخاري فإنه بوب لآثر علي أنه ودع كفه على رسعه اليسر بقوله باب الاستعانة، باب استعانة يدي في الصلاة إذا كان من أمر الصلاة. كما استدل البخاري للاستعانة باليد بحديث ابن عباس أنه بات عند أم المؤمنين خالته ميمونة بنت الحارث، فقام النبي صلى الله عليه وسلم فقمت إلى جنبه فوضع يده اليمنى على رأسي وأخذ بأذن اليمنى يفتلها بيده يرفع به. ويدخل في الاستعانة التعلق بالهول كيدلون جرولا اسم ما فيه عليك يسنزي بريكا أنه بخاري استنبط البخاري منه أنه لما جاء للمصلى يستعين بيده في صلاته فيما يخص به غيره على الصلاة ويعين عليها ويشته فيها، كانت استعانته في أمر نفسه اتقى بذلك على صلاته ويشت لها إذا احتاج إليه أو لا. يقول البخاري بهذه اليمنى على الإسراء النبي صلى الله عليه وسلم دليل جلي على أنه لم يجد أن النبي كان يضع يمين يمناه على يسراه، إذ لو وجد لما عدل عنه إلى في العليين لأنه أبلغ في الحجة. أمي من فهمي بخاري كحديث دمنا لا كتاب لا بانا أما فو حديث كن فيو قال لكم باتبو دنيوغا aliyu ka athar min na yafo amma fo ni sanadi de a y'a nati talihu kɔnɔ a m'a fɔ sanadi ye. Ne ye nin faamu, i bɛna dɔn tigi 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 ko Bukhari ka taama dɔn wala k'a ye ko ala kira y'a tigiw da ɲɔgɔn kan. Silamɛw a y'a hakili baara dɔɔni sa, a ye jateminɛ dɔɔni. Tigi minɛ ni baabu kɔnɔna na a yɛrɛ ye bana don hadisi min na a y'o de fɔ. Istiqamatu baabu kɔnɔna na a y'ale ka nin baara de mais k'a fɔ ala kira kuma a tigi min na Bukhari kɛ maa da don la tɛ Bukhari fansi ko kira kuma a tigi min na. Ibn Hazm lakali kala ana Ali annahu kana idha tawala qiyama fi salati yadihi al-yumna zira'a al-yusra fi asli al-kafi illa an yusawwa ko jildan. Ma'lum anna tatwila min shani nafilati la al-farda yani kuma min fora wa nafila de wana abu muhalla kuna shukumi Ibrahim nakhu kufin bana madhhab على علي وابن مسعود رضي الله عنه وكان مما يكره القبض إلا برطول. إبراهيم نخيو لكني كفاجدي هيك ماذا سيفاسنا جو علي وني عبد الله بن مسعود كتاسر لك ما من بقول من كون عليكم والله إبراهيم نخيو ما من بقول بيكو بقول من كون يلا كو كجوك من فوي بيدا كو دا ميولو يربغو يرفل دينما سجنتا كفل دونسا هكا مولامي لا مولامي كلا بس لكم fɛn ninnu tɛ a b'a fɔ min bɛ min ye sahabaw ye min ye tabi'unaw ye olu kun b'u bolo diɲɛ fan bɛɛ tan tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Minɛnw b'a maaw bi aw bɛna aw yɛrɛ fili tɛ bolo jigi ma cogo jumɛn ne dalu jumɛn ye karisa n'i ko ko qala maliku sunnatu hiya al-irsal karisa n'i ko ko maliki ko ko sunna ye tigɛ jigili de ye qala wa yuqawlu yani malik anna al-irsala الشق للبرن والودو للاستراحة دل عليه ما روي عن إبراهيم النخعي أنه قال إنه كان يفعل ذلك يعني ولا اليمنى لليسرى مخافة اجتماع الدم في رؤوس الأصابع لأنه كان يطيل الصلاة انتهى بفر بلوك روح نومينا كجو بلو دلو ناتما دلو أبو لافيا أبانا باتدري لافيا بندادو. وقال الأوزاعي يتخير المصلي بين الاعتماد والإرسال. الأوزاعي كو سلبا بالسواندي اعتمادي بلو dali ɲɔgɔn kan ani tugu bilali cɛ. وكان يقول إنما أمروا بالاعتماد شفاقا عليهم لأنهم كانوا يطولون القيام فكان الدم ينزل إلى رؤوس أصابعهم ويرسل فقيل لهم لو اعتماد الله رجع عليكم انتهى. أبانا بولا منني قد صلى أن توادل يجي لجانا يمسك الله في بناي. وقال عطاء بتخير عطاء كمانا ني سواندلي كما بي استذكار كنا تشومي جزو برنا بازي كمان بكنوندو ورا نجي ورونا رقم بارسين كمان دورو ani bɛ kɔnɔntɔn istizikaru ka fɔ a taw ale kuma na ni sugandili ye a taw kɔni ka kuma bɛ ka sugandili kɛ lesu min saadi a ko sabilu yadini fi salati habbu iliya illa an yatula alqiyam fala basa an yada al-yumna ala al-yusra lil-istirahati lesu komi n'a b'a bɛ istizikaru kɔnɔ cogo min alakama ba seegin kɛmɛ duuru bi seegin ani wɔɔrɔ ani majumu fana kɔnɔ juru sabanan 511 ani 512 ninnu bɛɛ lajɛlen ko ten. فهؤلاء هم الأئمة في زمانهم وأكثرهم فهذا إمام من أجل أئمة التابعين النخعي إمام أهل العراق والأوزاعي إمام أهل الشام وكذلك الليث الأوزاعي إمام أهل الشام وكذلك الليث إمام أهل مصر ومالك إمام الأئمة والعالم بمذهب أهل المدينة وعطاء إمام أهل مكة والبخاري يرون أن القبض للاستعانة والاعتماد من طول القيام من بلا جلين كبول من يقول بفضران لا في بوندا دميني Ani rukhsatu nɔgɔyali a b'a azimatu ye min ye, o ye k'i tɛgɛ jigin. Bolo jiginni de ye azimatu ye. Tigɛngaya ye min ye, baara yɛrɛ ye min ye, bolo b'a cogo la. Kuma yɛrɛ tɛ dulon n'a ye, komi kuma ma dulon ni sunfɛn tɔw ye cogo min. Nka nin kuma mana fɔ la dɔrɔn, kɔrɔ ye ko ka nɔgɔyali k'i yɛrɛ ma ani yɛrɛ lafiyali. فالذي ظهر لي والله أعلم أن السنة أستدل في النفل والفرض، وأن القبض رخصة لمن يحتاج إليه في النفل، وتركه في الفرض أولى والله أعلم. Kuma laban ye min ye, fɛn min bangera kitabutigi ye, Ala de b'a dɔn dɛ, k'o de ka fɔ sunna ye bolo toli a cogo la nafila farida bila. Bolo mina nɔgɔyali don maa ye ni i mako jɔra a la nafila la, i dɛsɛra bolo kɔrɔ. Nka ka a to yen kɔni farida la, bolo minɛ ni to yen farida la, o de ka ɲi, wallahu alam. Toujours an bɛ kitabu min kɔnɔ, o de itihafu zawili fadli bitariri masail alqabd wa sadli. Makan karamɔgɔba dɔ de y'a dilan, n'o ye kulliya min bɛ gouvernement bolo ko Faisal ka kulliya makan yen nɔ, n'o bɛ Asayi makata kɔnɔ, mara kɔnɔna na, Asayi mara kɔnɔna na. Nin y'ale ka kitabu dilanlen de ye. Ale ye karamɔgɔba de ye fiqhi masala kɛrɛnkɛrɛn ɲɛma, malikiya ka masalaw, fiqhi masala bi kuma o kan. An bɛ k'ale ka kitabu de lase aw ma nin cogoya la tan nɔ. Al-mabhath al-khamisu munaqashatun limunkiri sadili fi madhhabi Malik. Nin y'an ka sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ duurunan ye. An bɛna maa ka kuma segin, maa min bɛ bolo jigin kɔn Maliki ka mazhabu la, maa min b'a da don Maliki ka mazhabu la ko bolo jigin ko dalu tɛ t'o la Maliki mazhabu la, wolo n'a ɲɔgɔnna. قال ابن القاسم في المدونة: وقال مالك في وضع اليمنى على اليسرى في الصلاة: لا أعرف ذلك في الفريضة، ولكن في النوافل إذا طال القيام فلا بأس بذلك، يعين به على نفسه، ونحو ذلك في البيان والتحصيل. Nin de bɛ mudawwana la k'a fɔ ko Maliki ko ale ti bolo minɛ don farida la, ko nka nafila ni joli jana ko baasi tɛ n'a ye. Nin kuma in min man d'aw tulo la de, nin kuma in de ye tiɲɛ yɛrɛ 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 ye, nin kuma in de sabatilen don, wa nin de bɛ laban koyi. K'a fɔ Maliki ko ale ti bolomina dɔn farida la, nin de kira ta yɛrɛ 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 sallallahu alaihi wa sallam, nin de sahabaw ta ye, nin de tabi'inw ta ye, nin de madinakaw ta ye. Munna n bɛna ɲɛfɔ aw ye, komi n bɔra k'a fɔ a ye cogo min, e bɛ se ka nin bɔ yen, o ye ni dalilu sabatira. Dalilu sabatilen tɛ yen, dalilu sabatilen foyi tɛ yen min bɛ nin bɔ yen. Dalilu sabatilen tɛ foyi tɛ min bɔ min bɛ nin bɔ yen. San 20 tigi bɛ da yɔrɔ min, dalilu kelen foyi foyi ma sɔrɔ o la. O bɛ se ka tɛ ka marcher san 20 min bɛ kɛ jama ɲɛna, dalilu kelen ma sɔrɔ o la, o bɛ marcher cogo di? I disi kɔrɔ, i bara kɔrɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di? Silamɛw ka bɛ se ka fili kira ka baara ma ka se o ma cogo min, cogo jumɛn de la o bɛ se ka kɛ? Dalilu foyi tɛ min b'a sabati k'a fɔ kira kun b'a bolo la disi kan. Silamɛ fɔlɔ si kun tɛ min kun b'a bolo la disi kan. Bolo disi kan in nana laban in na dɛ. O ko fɛn tigɛ minɛn ninnu nana laban in na dɛ. Mais Ala kɛra ka bi fili, Ala kɛra ka baara sahabaw bɛ fili o ma fɔ o to bɛna dafa fo kɔsa in na, o bɛ kɛ cogo di? Se ka faamu, se ka faamu. Mali ko a tɛ min dɔn de, a t'a dɔn de. Nin nana cogo min, mazabi kuma tɔw nana cogo min, nin nana olu na cogo de la. An dar'o la cogo min, an dara nin fana la o cogoya de la. K'a fɔ an bɛ sɔɔri ka ɲɔgɔn don ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn hakili cɛ, o tɛ se ka ɲɛ. Ni nin nana mudawwana kɔnɔ, juzu fɔlɔ, page 74 na. Awal ni nana bayani wa tahsili kɔnɔ, juzu fɔlɔ, page 395 la. Ni maa wɛrɛ min ye kuma wɛrɛ in fɔ, o kuma in batilun la sihata lahu. K'a fɔ ko ni shazati riwayat shazati, o tɛ kuma ye sa. Olu ye kuma, o kuma o tɛ kuma ye. K'a fɔ ko maa wɛrɛ wɛrɛ a la ka fɔ Ibn Qasim ka bɔ Maliki ma ko shazati, non, o tɛ se ka faamu, nkalon de don. وهذا قول باطل لا صحة له. نازوز بكم kuma min fɔ, nkalon de don. إذا لو كان ذلك حقا لبادر إليه ابن رشد والقرطبي وأمثالهما ممن رجح القبض، فبالرغم من ترجيحهما القبض إلا أنهما ذكرا روايات مالك في ذلك. قال ابن رشد: وكان يكره القبض في النافلة في بعض رواياته، وقال فيه: والثاني أي أن ذلك أي القبض مكروه مكروه، ويستحب تركه في الفريضة والنافلة، إلا إذا طال القيام في النافلة يكون فعل ذلك فيها جائزا غير مكروه ولا مستحب. وقول مالك في المدونة في نفس شك في توافه من كتاب الجامع، وقد أكد أنه قول مالك في المدونة في بعض مواطنه طبية، وكذلك القرطبي وصاحب التفسير مع ترجيح القبض مطلقا لم يتكلم على تضعيف رواية سد مالك. قال الناقل عن ابن المنذر ورأت جماعة إرسال اليد، ومما روينا ذلك عن ابن الزبير والحسن البصري وإبراهيم النخعي. قلت القرطبي وهو مروي أيضا مالك. رحمك الله إلى تأكيد رواية السدل عن مالك رغم ميله وترجيح القبض، ولم يقل ما قاله غيره ممن تقدم ذكرهم. وابن رشد العفيد ورغم إشارته إلى أن القبض أولى لاقتدائه الخضوع لم ينكر رواية السدل، بل قال فرأى قوم أن الآثار التي أثبتت ذلك القبض ما بكم مفرا كفو بلو منني ولا بلو جني وما توقع سلام نفلا بيس لما كبر أمو فوي أني فوي سيجما أما من أنولي أنغا مسألة من تمرينكو على ما كلامه أما هو ما سمع يبلو يبلو ما هو ما سمع يبلو ma fɔ bolo jiginna fana ma i bolo min na anw ko de dalilu bɛ nin bɛɛ lajɛlen na parce que minnu b'u bolo min na ladegeliba b'u la maa dɔw y'a faamu ten minnu b'u bolo jigin o kɔni de ye lasili ye o tɛ se ka yɛlɛma cogo si la o de ye lasili ye nka fila bɛɛ bɛ kɛ fila bɛ silamɛw ka baara de ye n'i ye bolominɛ sanadu lajɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ de fo b'a bɛɛ la hali baara tɔ sunfɛn tɔw babu ma dilan olu kama cogo min bolo fana b'o cogo kelen de la mun ni maa ma ye min faamu dɔrɔn i b'i girin i bɛ sin ka hawuja k'a sɔrɔ ko tɛ ten f'i k'i hakili sigi de ka jateminɛ kɛ o ko ninnu bɛ ten de. قال ابن الهاجب بعد ذكر الأقوال في القبض والسدل وخامسها روى أشهب إباحتهما. قال خليل أي إباحة السدل والقبض في الفرد والنفل. وقال خليل والمنع فيما أي منع القبض في النفل والفرد. رواه العراقيون. من أبي التولي يكون تشكمي كما دورنا دي أشهب كما فلالي كو وفلا بيدغا خليل كو بل فناننا كما فا فشكمي ولا بدر ترجيه القبض قال وودوا اليمنى على منهما على الصلاة والسلام كل ذلك سنة في الصلاة. أنا كافي كنو جيو فلو بازي كما فلا أني بيقولوا ناني قفل بسنة صلى. وتبين أن رواية السدل لم ينفرد بها ابن القاسم عن مالك بل شاركه غيره. وروى العراقيون عن مالك منع القبض مطلقا. ورواية كراهة القبض في الفرضة هي الرواية المشهورة والصحيحة عنه ولأكثر أصحابه وهي معتمد مذهبه. ونقل ذلك جملة من أعلام الأئمة ممن تقدم ذكرهم. ويرمي فوق nin kɔfɛ a sisalen tɛ misalen don an filɛ k'o de fɔ aw ye. وبعض من مال إلى ترجيح القبر من أئمة المذهب حاول تأويل ما ذهب إليه مالك من كراهته إلى مخافة اعتقاد وجوبه أو إلى خشية أن ينزل من الخشوع ما لا يكون بالباطل. وقد رد خليل هذين التأويلين بقوله وتفرقته في المدونة بين الفرة والنفلة يرده والذي قبله هو ظاهر. خليل يا فتودي كننا كوا هي فرنسا دو فرن نفلة ko bɛ nin kuma bɛ segin o kuma o kuma ninnu anw t'an yɛrɛ sunkalo la o kuma ninnu kuma sangilen de ko y'a fɔ cogo min kuma ye kuma si dun ye kuma ɲagamilen tɛ o kɛnɛ kan kuma de don a ko a t'a dɔn t'a dɔn farila tɛ sunna tɛ mustahabu tɛ seli yɛrɛ baara don wala nɔgɔyali dɔrɔn de don nafilaw la lafiya lafiya bɔ sira fɛ a banna bali ka kuma kɔrɔ wɛrɛ foyi t'a la nin tɛ k'a wele k'a don itimadu baabu kɔnɔ bɛ k'a wele ko itimadu o t'ale kelen ye an minnu tɛmɛna an lafiya kow ka masabu n'u y'o lajɛ i bɛ sɔrɔ a bɛ o da a bɛ ten de kuma n y'a fɔ aw ye cogo min lawusali ko kuma a y'a m'a wele tɔgɔ wɛrɛ ne itimadu tɛ tigɛ da ɲɔgɔn kan in dɔrɔn de don minɛli tɛ foyi tɛ ka da ɲɔgɔn kan a y'o de wele ko itima. Alimabahasu sadisu ana qawli malikin la arifu nin ye mabahasu wɔɔrɔnan ye o ye maliki ka kuma ye ko n t'a dɔn. يحتج بعض الباحثين المنتصرين للقبض بأمرين. الأول كون مالك لم يروي في الموطأ إلى القبض فلا يلتفت إلى ما في المدونة. وثاني قول في المدونة لا يعرفه فكيف لا يعرفه وهو راوي حديثه في كتاب الموطأ فسقط الاحتجاج بها. ولكن لا عجب فإنه لم يقل بها من يعتد به من المتقدمين ممن يرجحون القبض كابن رشد وابن عبد البر وأمثالهما بل قال بها بعض المتأخرين وتفصيل ذلك. Sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw minnu bɛ bolomina dɛmɛ olu bɛ dalu di ni koɲɛ fila ye. A fɔlɔfɔlɔ ko maliki ma mafilɛli kɛ mɔgɔ t'a kɔnɔ fo bolomina ko o t'u kɔ fili ka tɔrɔ fɛn ma min bɛ mudawwana kɔnɔ. An y'a fɔ aw ye sigiyɔrɔ fila de tun bɛ maliki bolo hadisi sigiyɔrɔ ani fiqh sigiyɔrɔ. An ye hadisi min fɔ a bɛ kuma fiqh kan. Filanan ko a ka kuma ko mudawwana kɔnɔ ko ale t'a dɔn ko ale t'a dɔn cogo di k'a sɔrɔ a b'a hadisi kɔnɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ ko ka dalilu ni mudawwana kuma ye k'o binna. Ɔ itihafu zawili fadli labaga ko n'o ye makanga ye a ko kabako t'o la bari n tɛ se cɛ kana kɔfilɛ nin kuma ye ko nin kuma yɛrɛ la yɛrɛ bari maa si ma kuma ni nin ye maa min ni maa o bɛ jate kuwa kabini dɔnnikɛla fɔlɔ la maa minnu bɛ bolo minɛ